avait mon binan de visée africain mumbe ne mulu kala Afrique de l'Ouest mo oye okumana Alpha Condé ani Karim Keita Afrique de l'Ouest be Afrique de l'Ouest be gani oui ibine ka fo Karim Keita kuma la sunyala ay soto do recréer soto minama fuma ko Konijan strategic marketing iba ka fo obi activité ba de ne ba kono gandi ibine ka fo Karim ye marché be mine ka franyonga na ma marché mine euro mina be mo do placer mina tadama gani o bam la ta report la entreprise do kun créer no report la o entreprise mu flani o contrat au sina Europe mais o entreprise ibe jatimine ke état ni euro mi o soto wala de créer tout ka soroka o kumana o ka état représenter wala ngana di jamana ma o be verser au état di Karim ayi profiter ka location de véhicule ni ayo ta ko do donc gouvernement kan nga mobile fin yu banko besan ko parce que Amadou Aya san ko kurita min ko mobile jenna ko fin kera mobile chama enlever donc ministère bébé mobile de louer mais mobile ça donc ola chaque jour veuti fin de ta ministère ou la mission a paye 200 000 100 000 francs par jour donc a bien marché be dit Karim ga entreprise nous donc chaque jour million de digale ko chaque jour a million de fenta Karim même go placer a bi placer ki ka nyebe mo chamana bi Karim bi ga ministry a bi bla poste do la fin marché fin bo au boloka au be ibina adalema donc autorité Karim très scienti la rola a bi de blaye et qu'il n'a pas taxi ibina il s'est versé aller ministre Kunturu façon gari o côté ibina muso akono femme hydrocarbure o kumo bara feneke o hydrocarbure ni o bara feneke la tun femme carburant même misali dima min femme kumbe olu marché femme kumbe olu bemine ka bo minu na kana énergie na nyogona la donc domaine femme kumbe ni consommation de carburant be ke o kuma na unana yen bemine même misali dima énergie drona en 2020 énergie est au moins 58 millions de litres de carburant à eau de gin. Au be milliards de lima. Au don d'angama au kumbe ben fait 197 milliards énergie de carburant. Donc carburant consommé au yoro. Karim Bey. Dale ba ron bela. Dale men yoro bela. Ayi mo placer, ayi mo blafona. Do bina wadalema. Même misali dima BJ marché la BJ ou kumbe BJ de 62 64 millions. Donc au marché mounou kumbe dit chaque fois il t'a soro aller de kumbe commission de défense au présent kundo. Donc nama soyema kami ma commission présent à ce qui est interpellé. Martou bo me klaka dans les rema olu kolon de kumbe ta Brésil ani rora kata armement fone sangana nay. Marko do bina et fin de dit chargeur tala marko do bina ibina ka fo feme étude marfa bina à l'angolo ou mo fo tala. Foy wari ka soro dron nunu kumbena ka dan duseti o ka arme do ko duseti o bena duseti kuma do la arme bi to tira wati na arme kele gunon ko fe duseti me kala parce que duseti a recycler ni do a bloqué fira finingolo ka siri non be finingolo ala hera a be bloqué o ka PM personne ministère tellement ka do be u chilo no ressource sengena iba gosi avec kala fi finingolo ki tese Allahu akbar ni begara mali arme la o saraf temps wati kele asoro kambala ka bi amadou nimbala ka bi Ogosagu 1, Ogosagu 2, Subanda 1, Subanda 2, Giri, Jala. Nimpekera, comment doit tu rousou comme faire la singana kounya nego shudo kanota. Katlaga milon tchiratana ka kambe jini foot. On va dire qu'il a sur armée de bois quand ta jita la be ambescar kono. Kono minoko. Kono ani minoko. Kono dumunité jité. On va dire clé. Oui. O ya soro demsen nunu me dona badala, Espagne badala. Ou be bateau kono. Femi se gazam me fa kun chene do se gazam me lui commerçant mo kun ta konyoro na ka tuwa dema folu ni fonke muso kumba lui ka konyoro takata alors sur avion se gazam si vous kumba lui location voilà donc ni mbeko fe ame ko rapport nana e tamo beke fene de ibe ka ko fene service de renseignement be kumba sagola fo ka ke o kumana o ame ko rapport kuma kayne tare kun ordre de kam go torturer yoro dola fo ka tase miere nyini ngobe sena no ye Burama Touré ko da loi be bubulu ka fo ko Burama Touré ko mo do so la ka fo ko ye Burama Touré ko akoko Karim de ka instruction ale la na wa do res ba sire ka fo ko ya suwe Allahu akbar na gani ni analyse be ko fe kan yere ngani muna oui Karim entreprise no Konijan strategic marketing aka chiffre d'affaires qui me varie entre 500 à 600 millions de francs CFA. Mais ne déterminé que aka compte bloqué comme jusqu'à des centaines de milliards min bloqué na kono. Oui. Mais chiffre d'affaires était mimbo.
compte yɛrɛ o de tun bɛ compte. Wari bɛ cɛ ka taa kɛ yɛrɛ bubu a bɛ cɛ dɛ. Faso la. Donc i bɛna k'a fɔ entreprise kun don blanchiment de kun don. Oui. C'est pour blanchir. O de y'a to activité caman tun b'a kɔnɔ. Oui, oui, mais américains bɛna don a la yɔrɔ jumɛn. parce que américains bɛ fɛ ka africains na inciter aw bɛ wari suɲɛ ka taa mara Faransi. A y'a essayé ka na wari suɲɛ ka na bila anw fana fɛ yen n'o tɛ an b'aw lebu. c'est o de to bɔra ni Karim ka rapport nin. Oui. c'est une manière k'a yira Mali wari suɲɛnaw la farafinna wari suɲɛnaw la aw bɛ wari suɲɛ min na n'an ma taa dɔ mara banque américaine fana kɔnɔna la an b'aw lebu k'aw da ka dugu ma. u k'u lebu quoi bɛɛ de kɛlɛ. donc Karim ta y'o prévu ye. oui. nin kɔrɔ sisan olu de mɔgɔw ka wari suɲɛ k'u bɛ taa bila Faransi hali américain bɛ fɛ k'o marché fana minɛ Faransi la. oui. cɛw la u t'a fɛ Faransi ka balo dɛ. ko américain bɛ ka Faransi faga de. cɛ. donc hali wari min bɛ suɲɛ ka taa Faransi. oui. américain bɛ fɛ k'o marché fana minɛ mɔgɔw ka t'o bulukayɔrɔ la mais gani yɔrɔ jumɛn bɛ mɔgɔ kabakoya. o tile in ma se ka nin ye mun na. bubu ni ɲininkali k'a ka se ka kɛ dɛ. bi o tile ka rapport donc ce qui bɛna dɔn. oui. on doit ouvrir une enquête. oui. ka OCLEI interpeller. Comment se fait-il que c'est l'investigation des Américains oui. qui a découvert tout ça alors que Mali me wardi OCLEI contre l'enrichissement illicite n'ingera tout dit. Mais Boubou Baro faut qu'on a une émission spéciale sur Mali corruption comme quelqu'un là OCLEI ka rapport. Donc ouais ta fina. Oui. Scientifique ka rapport de connaissance en 2015. Il vient qu'à fo kuma borane. Oui. Qu'à fo français on ka anako ko kono ay la qu'à fo ko Karim Kele ka à peu près 100 milliards de bora konna la kata kofe. No kuma dara. Oui. A kɔni da loi tɛ ne bolo mais a kuma dara. mais kuma mɔgɔma ye mun ye. Américains bɔra ka rapport mun fɔ ko Karim bɛ mɔgɔw placer contre des pots de vin a bɛ tila ka wari ka mɔgɔw san a bɛ tila ka a ka influencer ka marché ta parce que a bɛ commission de défense kunna baara in bɛɛ bɔra loi d'orientation militaire programmation militaire de la. même o kuma na OCLEI ma se ka nin ye mun na. donc OCLEI jɔda ye mun ye. ɲininkali kɛlɛ. o kuma na structure contrôle d'état minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ jamana bɛ minnu sera ka contrôle kɛ. donc nin kɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ moi je demande à la cour suprême a ka enquête dayɛlɛ nin na a kana ta américain ka rapport dɔrɔn ma anw tɛ américain sara américain ta taa anw ye. mais mun na nin rapport ma ye anw yɛrɛ ka service d'investigation ma. nin wari bɛɛ lajɛlen bɔlen. nin wari bɛɛ lajɛlen bɔlen. alors que wari différence ni ɲɔgɔn cɛ 500 milliards 500 millions o de chiffre d'affaires ye mais maintenant 650 milliards. mais an bɛ ka mɛn ko mandat international bɛ dɔw kɔ hali sini an tɛ ka kubara foyi min o la tiɲɛ de don wa nkalon don wa an t'a dɔn. non mandat international effectivement o ye notice bɔ. siga foyi t'a la. o ye mandat international bɔ. et puis i ye kuma dɔ fɔ ko mun na ko justice tɛ ka manipuler justice tɛ ka manifester arrestation dɔw ni fɛn dɔw la. sinon ka Kasoge to pôle économique la baara tun bɛ ka kɛ mais bi ale yɛrɛ ministériel la k'ale to pôle économique la baara min tun bɛ ka kɛ bi an tɛ k'o effet ba ye mais jɔn de bɛ Kasoge yɛrɛ nɔ la bi o bɛɛ ɲininkaliw kan ka kɛ. Gani. oui. pôle économique la. n'i bɛ réflexion kɛ. oui. i bɛ anglais bɛɛ ta k'a ye. oui. n tɛ débat kɛ kuma in kan bi mais n b'i hakili la dayɛlɛ yɔrɔ dɔ la. oui. k'a f'i ye. ko an ka hakili sigi dossier ninnu fɛ. Bakari Togola ye 3 ans de kɛ instruction kɔnɔ. mais o y'a bila ka kɛ non lieu ye. ministère de la justice. o ye appel kɛ dossier kan. oui. a b'i kunna ka sɔrɔ k'e ye alerte dɔ di maliyɛnw ma e m'a faamu. munna. cogo di. ka sɔrɔ k'e de dossier poursuit. ka poursuite engagé. oui. étant procureur. oui. n'a fɔra k'o dossier kelen taara bila. k'o fɛn ma kɛ. mais le procureur est mis en cause. oui. mɔgɔ tɛ dossier mɔgɔ tɛna dɔn ka tɛmɛ ka sɔrɔ kan. donc quand tu penses que nin tɛ signal fort dɔ ye population ma. kiiri bɛ tigɛ an minnu tɔgɔ la an k'an yɛrɛ ɲininka. est ce que wari tunu ko ni wari ye ko in est ce que sɛgɛsɛgɛli bɛ cogo di. sinon bubu. 3 ans d'instruction. an tɛ ka fɛn faamu. 3 ans d'instruction. oui. ko foyi ma kɛ. oui. ministre de la justice kelen. a bɛnnen don ale de da ne ni kun bɔra maliyɛn fɛn fɛn da nin ye mandat de dépôt ye dɛ. siga tun t'a la. nka ministre de la justice de ko. oui. k'ale ma jɛn n'a ye parce que lui le connaît. oui. le fond du dossier. donc nin kɔrɔ ye mun ye. en tant que maliyɛnw ma baara kɛ ka justice bɔ siran na ka bɔ menace la. ka justice kɛ instrument du peuple ye. bɛɛ ka se k'i ka hakilina ni justice kɛ parce que jugement bɛ arranger anw de kama. i bɛ fɛn i tɛ se ka kuma. i yɛrɛ sariya min c'est vrai i ma fɛn faamuya sariya la. mais tu ne peux pas parler. parce que bi pression bɛ k'i kan yɔrɔ dɔ de la. Mali ye danbe jamana de sɔnni dugu dɔ don olu mago tɛ kaso la. mais Mali ye danbe jamana de n'a fɔra k'i donna kaso la. a ma nɔgɔn. joli jalaki t'a la i yɛrɛ bɛ ɲugun i yɛrɛ la. oui. mais an bɛ ka taa bolo min kan. en tant que réforme base mana justice la
procédure m'a révisé an bɛ se ka an bɛ Mali mun kɔ a ka gɛlɛn parce que domaine bɛɛ bilala en cause pour justice hali n'a man di i siranna n'i ye jateminɛ kɛ Guinée kan Guinée u ye Cour suprême président bila kaso la parce que mais Mali la yan élection min kɛra n'i bɛ ka binna mais on doit faire une enquête pour savoir an bɛɛ ko sɔli kɛra mais an kan ka justice quand même ok an kan ka dayɛlɛ k'a dɔn mun de kɛra sala wari de minɛla wa ou bien influence politique de bɛ yen wa c'est à dire wari de minɛ wa ou bien dɔ de ye téléphone caman k'a kɛ tan wa ou bien kuma minnu fɔra nkalon don wa Maliens kan ka bɔ u ka tiɲɛ kalama Guinée y'a ɲɔgɔnna kɛ bɛɛ ɲɛna sisan mais en tant que u ka bɛɛ Gambie en tant que juge dɔ ma juge dɔ juge k'a bila kaso la i bɛ lafiya min kɔ i tɛ se wallahi en tant que courage mana fo sanction bɛ kɛ mutation de sanction bɛ kɛ suspension de mɔgɔ se ka kuma ni kumana non e de bɛ sariya fɛn kɛ mais e ma min faamuya sariya la ni to yen i ka taa sariya dɔnbagaw ɲininka e bolo ko juge bɛ kiiri tigɛ de ya ayi juge tɛ kiiri tigɛ koyi ayi cogo di très bien jamanadenw de bɛ kiiri tigɛ n'a fɔra ko sonyali man ɲi juge t'a ko sonyali man ɲi o i bɛ taa sɔrɔ loi voté dans l'assemblée la ko sonyali man ɲi n'a fɔra ko ka walifɛn ta ka walifɛn puruti ka i bɛ ka wari kɛ n'i kana walifɛn jagoya kɛ to façon dɔ la min tɛ sonyali ye jamanaden de b'o loi voté juge bɛ min sigi i b'o dɔn ça c'est le taux de sentence a bɛ bɛn nin de ma nin san hakɛ de ma ayi a m'a dabɔ a kama ayi a y'a dabɔ a kama tɛfɛ ale bɛ qualification ni hakɛw de sigi donc k'a dɔn juge wo an wo bɛɛ de kan ka sariya dɔn bon en tant que sariya bɛ tigɛ minnu kan n'olu mun yɛrɛ ye sariya kɔnɔ olu bɛ sariya kɛ siranɲɛfɛn de siga t'a la siga t'a la siga t'a la olu tɛ sariya kɛ ladili ni fɛn bɔ olu bɛ sariya kɛ bagabagalikɛlan de donc n'o kɛra adamadenw b'u yɛrɛ minɛ témoignage la adamadenw b'u yɛrɛ minɛ dénonciation na donc juge ka baara bɛ gɛlɛya u bolo parce que munna juge bɛ kɛ siranɲɛfɛn ye c'est pour ça Mali kɔnɔ n'i ko ko procureur Malien bɛ se ka procureur 5 tɔgɔ f'i ye mais k'a fɔ a ye tan ko sariya jumɛn ni jumɛn bɛ procureur bolo mɔgɔ kelen tɛ sɔrɔ mun bɛ se k'o f'i ye an ma kalan an tɛ fɛn dɔw la mais n'i ko procureur karisa o ka farin koyi donc farinya kɛra ni datuguniba ye nka dɔw la i bɛ juguw lajɛ parce que sariya bɛna fɔ an ye ko la liberté est un principe ko mais la prison c'est l'exception donc datuguni tɛ sanga ye quoi a y'a dabila k'aw la sabali o de ye sanga ye mais i bɛna ye yan kuma da t'i bolo donc sariya bɛ bin e yɛrɛ ma i yɛrɛ faamu sariya kɔnɔ mais a bɛ se yɔrɔ min e bɛ mun kɛ a y'a kɛ ala kama n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ mun i ye mun de kɛ donc e kɔni bɛ bɔ i b'i manw k'i sigi i tɛ ɲɔgɔn ka jamana lajɛ ka jamana e tɛ kuma bilen o de bɛ mɔgɔw funu jamana kɔrɔ c'est la raison pour laquelle mɔgɔ jugu bɛ don mɔgɔw n'u hakili cɛ donc i t'a sɔrɔ bɛɛ sigilen bɛ ka jamana kɔnɔ c'est pour cela la justice est le nerf des nouveaux des Mali kura i bɛ se ka siran k'a fɔ o y'i ka droit ye i bɛ se k'i to kɔfɛ k'a fɔ i bɛ se ka boli k'a fɔ